Mali camancɛ yan fan na lakanabaliya kɔni kɛra sababu ye ne ka maa caman ka bololabaaraw tiɲɛ i n'a fɔ togodala muso minnu kun bɛ taa minanw ta ne ka n'a feere u ka togodaw la. Jɛnɛba Zormɛ ale kɔni kun lakodɔnnen don kosɛbɛ jagoko fan fɛ Kayi Koro mara la. An k'ale lamɛn. Waati min na basigi kun bɛ Kayi ne kun bɛ feere de kɛ. Musow ka masiri i n'a fɔ bukuli ninnu ka fara bolanegew kan ka fara denmisɛnninw ka finimisɛnninw kan ne kun bɛ olu de feere. Ne kun bɛ taga Wayige de ka taa ta ka n'a feere Kayi kɔnɔna na. Kɛlɛ in sababula la siraw tigɛra an tɛ se ka o kɛ bilen. Ramata Gindu ale kɔni kun bɛ dumuni de feere a b'a yira na k'a fɔ ko maaw kun bɛ firi ale ka kini kan. Ne kun bɛ kini de feere la jamaba kun bɛ na ne kɔ mais sisan kɛlɛ in kɔsɔn jama bɛɛ yɛlɛkɛ. Nka bi a bɛ cogo di a bolo? Ne bɛ ban kasi ne bɛ fan de kura walasa ne bɛ n ka denbaya balo. Waati min na lakana kun sabatilen don kosɛbɛ Limata kun lakodɔnnen don dɔgɔjɔw la laminiw na. Waati min na kɛlɛ kun tɛ yen an kun bɛ don na sugu la n cɛ damanda la a bɛ san 5 bɔ n bɛ ka fini ko ka ɲɔ cɔgɔri ka dɔɔni sɔrɔ ka n ka denbayaw balo. Jateminɛ caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya kɔlɔlɔ a fɔlɔ a bɛ togodala musow de kan baw se foyi t'u ye. Aminata Togo ale ye Toroli musojɛkulu ɲɛmɔgɔ dɔ ye an k'ale lamɛn. A kɔni digira togodala musow la kɛrɛnkɛrɛnna minnu bɛ jago kɛ o yɔrɔw la aw sugu fiyɛw datugulen don sanni feere tɛ se ka kɛ yen tuguni. Ni musolaka ninnu n'a ɲɔgɔnna camanw ka baara tiɲɛnen don lakanabaliya kama. Tijani Wedraugo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.